Gilani Toro ani sinin be Malien ka ambassade be nale mais yanan ka do kuma kono Malien fen sera kenen kono ya ambaw fo ka wal mando ni Mali de ka wal mando drapeau mi yan fara ɲɔgɔn kan sɛgɛ min banga jamana kono toro min banga jamana kono degu min tara kan ka jamana sɛgɛrɛ ani ɲɔgɔn sɔrɔ ya o de kama Malien an sɛgɛnen do Afrique kono kɛrɛnkɛrɛnyana diɲɛ kono Malien sɛgɛnen do o ye sɛgɛn daɲɛ de an ka sɛgɛn diɲɛma lajɛ an ka tɔɔrɔ an'an ka ɲani Mali kɔnɔ diɲɛma lajɛ dɛ diɲɛ bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ an faw bɛ ka sa an baw bɛ ka sa diɲɛ bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ diɲɛ armée bɛ taara an ka armée dɛmɛ kɛlɛ la san 10 o san 10 in kɔnɔna maa bayiriga de sara k'u wolodenw to maa bayiriga de sara k'u furumusow to maa bayirigaw de bɛ yen minnu ka du kɔnɔnaw tira ka kɛ tɔnbɔ ye an ka jamana in bɛ nin kɔnɔ san 10 ani kɔ an bɛ kasi la diɲɛ i ma sɔn k'an ka ɲaji lajɛ dɛ i ma sɔn k'a lajɛ an bɛ dugu min ni kɔlɔlɔ min kɔnɔ dɛ i sɔnna ka mun de kɛ maa minnu bɛ k'an faga i b'olu de soutenir maa minnu bɛ k'an faga k'olu ye sariya dɔ ta o sariya kan ka kɛ sanction ye ka da Mali kan Asimu nalen an kɛra n yɛrɛ ye maa tɛ k'i yɛrɛ ye fu n'i ko ko i ka k'i yɛrɛ i bɛ degun de n'i ko i ka jamana ka k'i ta ye wallahi be ɲani muɲu ka kɔngɔ muɲu ka si kɔngɔ la ka tile kɔngɔ la ka tile minɔgɔ la maa tɛ kɛ cɛ ye gansa de maa tɛ k'i yɛrɛ i tɛ kɛ hɔrɔn ye gansa de i bɛ kɛ hɔrɔnya ye kɔlɔlɔ dɔ de kan i bɛ kɛ hɔrɔnya ye ka degun dɔ de muɲu Asimu nalen ni bi cɛ hali n'a danna sanction min dara Mali kan k'a fɔ ko a b'a fɛ ka Mali k'a yɛrɛ ye ka Mali bɔ yoli la ka malidenw bɔ yoli la an kan ka Asimu soutenir an ta soutenir ko wɛrɛ kama n'i y'a mɛn k'a fɔ élection ta ɲɛ ye o président fɛn fɛn tɛmɛna élection de y'a bɛ sigi kelen est-ce que o y'an bali saya la wa o y'an bali boli la wa o y'an boli ka sa kɔgɔjiw kan est-ce que o y'an bali ɲɔgɔn faga la wa o y'an bali ɲɔgɔn kɛlɛ la wa Malien bɛɛ kɛra kuma kɛlɛ ye n'i y'a ye bi anw bɛ ka kuma fɛn wɛrɛ tɛ o sɛgɛn ni tɔɔrɔ ni ɲani Malien bɛɛ ka hakɛ min nana an ka hakɛ min nana jɔn de fɛ dirigeant minnu tun b'an kun na président minnu tun b'an kun na élection de y'u sigi ka kala fili k'u sigi an kun na ko démocratie nana ka bɛɛ ka hakɛ de d'i ma démocratie nana bonya de kama ani karama de kama démocratie nana ka kalan de ɲɛ jamana kɔnɔ démocratie kɔnɔna na anw ka kalanw tiɲɛna mais France kalan bɛ ka kɛ yan de olu ko ko république française o ye yan de république min bɛ yan bi n'an jɔlen bɛ yan ayi an mago tɛ nin na an mago bɛ mun de la ni ɲɔgɔnna joli ka jɔ Mali kɔnɔ ka Asimu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ caman fɔtɔ k'a la pour que ye cɛfarinya wale min kɛ Maliendenw ye cɛfarinya wale min kɛ Maliendenw ye ka fara Africains kan ka Mali kunna wolo wallahi Asimu Mali dɔrɔn tɛ a ye diɲɛ bɛɛ kunna wolo an ka pression bɛ n'u kun ma sulu Macron de bolo yan aw den fila aw mɔden fila aw ma malo o la ka miiri o la k'a fɔ Macron ka jamana dilanlen don hali n'i ye daji de tu wallahi i yɛrɛ bɛ maloya k'a fɔ i ye daji tu yɔrɔ min na i man kan k'a tu mais an ka jamana kɔnɔ dɔnda t'a la boda t'a la denmisɛnnin biɲɛ kelenw bɛɛ mago sara kalanw tiɲɛna dɔgɔtɔrɔsow tɛ baara tɛ État kan ka jɔ ni fɛn fɛn ye Maliendenw t'a sɔrɔ e fa sini n'a banna ka impôt sara i bɛ t'i fa minɛ o i bɛ taa minɛ kun jumɛn de la ko ni sɔngɔ min i bɛ ka sara militaires ye pour que anw ka sécurité ka lakana ko ni sɔngɔ a n'o taxe kan ka baara min kɛ aw ka dugu kɔnɔ aw ka région aw ka cercle kɔnɔ ko a tɛ kɛ mais i fa bɛ impôt sara dɛ papier t'i bolo mais i fa bɛ impôt sara dɛ e dun kɛra sababu ye ka président ninnu lasigi o président kelen ninnu bɛ t'i fa minɛ k'a datugu ko parce que ko a ma impôt sara mais kalan min kan ka kɛ e ye a tɛ kɛ e ye e kan ka lakana min sɔrɔ jamana kɔnɔ e t'o lakana sɔrɔ mun de nana n'o ye adamaden n'i natara i ka hɔrɔnya banfuyara adamaden n'i mi ban hunna danbe t'i la hɔrɔnya t'i la Asimu hɔrɔnya b'a la danbe b'a la dɛ parce que a ko diɲɛ bɛɛ sanction ta ka da ale kan k'u ka frontières datugu an bɛ ko an yɛrɛ bolo ale tɛna voyager an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ ka manifester a fɛn wɛrɛ tɛ o an ma bɔ gansa dɛ mun de y'a labɔ an ka taxes ma kan sago i kan ka dɔw wo min kɔnɔ i ma dɔw wo kɔnɔ impôt min n'an bɛ k'a sara n'an fɔ bɛ k'a sara san 10 san 50 i bɛ ka taxe min sara jamana kɔnɔ n'u bɛ ka impôt min sara i bɛ ka sara ne ni e ka lakana n'an ka kalan n'an ka avenir de kama mais an ka avenir tɛ tugu an ka avenir tiɲɛna jɔn de y'a tiɲɛ faama kɔrɔ minnu tɛmɛna jɔn de y'anw mago sa président kɔrɔ minnu tɛmɛna wallahi billahi an ka Asimu soutenir wallahi n'an ma transition in soutenir diɲɛ ɲɛ tɛ maloya an na dɛ pour que an ka bonya a bɛ dépend an ka dirigeants de la dɛ pour que
beka do kafo niko ye malien denye ika bonya ni karama kata ki segere mauka sirenye abede pa ika jamana nyema de la abede po de la de menanga jamana kera nyema u kera deli kera u de ka ke gerebuye an kuma sulla de wa amana bo jia yoro malo ni kuma sulu de aya fo Macron nyana aya fo France politicien nyana ko aw nye mali dewde aw nye manden kawde an boran faso kono ka sababu ke français bara minda aw ka jamana nyema u ka ye bara minda aw ka dugukolo ka ina nyaw mu mbambula nga dugukolo sanfɛ an ka dugukolo susi mu ba koro français u tara diriza munu tumba kuna ku manikele ko ika duni ka demba ni teru ko lu de ka gele ko to munu be imposara ko lu ka ke faden saguye ya an fa ke faden sagu de ku bla yoli la ka kalambaliya ko de do kuna ka barake baliya do kuna ko an ka jona nyereye me an be mpo min sara joyoro tanyede aya fo Macron nya ko an be France ya republique ya ni jora ni Afrique kana frode aya fo France ya na an be ka siya ibe ambeka kalanke yande amfefe mbia nambe kalana nambeka azili demande ya ko weretere ambeka azili demande de yenna folo min tamali kono kana na iya o wori de be ka ke ni be ka okipa ya aya fo Macron nyara ya ko folo president murun temena am bono mali kono abisi ko lude baba kono hakilina tumbe mamununa kono mirna tumbe mamununa abo lude baba kombi asmu mbe ko kono hakilina tala de bi hakilina de bala fo ka don ka fo olu ye je soro cogomi ya soro africain don joli de ka ye ya njo cogomi ya jo am mo kenan be ma ko joli de ka me to mbe am fali wotro de ba on fiane femere to barake balia dronte ko don ni kala ni hakili nyumande do yanko ore la pour que kasega amma ko sanni ke cogola anjo lemple nene na muso bala chobala demsenu bala abe chifi mali avenir ya aude mali sigi ya aude mundi ato bi amo kololo kono wallahi français o bala mais français munum bala ka foko diriza munum bala nako français o fere tere diriza munum be ya oluge do président mumbe jamana en kono nako na fura ka foko Macron ni président to sirana Macron ye ko ka fo Macron ya na onke sirade akoro mumbu ni malite antala bi antala sini akoro ye français intérêt personnel de mais mali ka avantage ta kono de mali kan la ni fo ta kono ika asimu toy na ko abe sanke me ki antanke na be siraminga wallahi ambasuteni na ko abe sanke me flake asimu be siraminga wallahi ambasuteni démocratie na la liberté de kama mais démocratie bien mais démocratie d'Afrique wallahi démocratie d'Afrique démocratie ede ka balo Afrique na mais Afrique de démocratie de anta donde encore sorrasi joli de sara France yuka armée clanche de lata mali kono katande me santa en konana itara mo flare kama yadi ani kufa isera kufa wa mache kufa mais armée wuli le bite kalo dama wu terrorisme yere betu yere randi ka so annana parce que flancheru datura parce que nanu gosi iba fe karo Burkina ya ka flancheru datu ko malendo onte do mais flancheru flancheru datu ko malendo onte do ko sanction be madika anni majugu mun be nyona nambe ko kele est ce que bisika do ufa ite do donc imina tola de dossier ça terrorisme yere wula sisa ka tu yere randanga armée la munde nananoe sanction de nananoe sanction te foire yere sanction de dugu mi bisika ku yere bolo ka donc ka fo état de yere ki yere ni ma ki yere ni ko sanction binanka ko malende on ka ke kasier an ka ke hamie ka ke kasier ka jedele ante masideli an ka portu dailen tu be jebe mais bela jelena wallahi billahi malendo be segela muso bebo chobebo France nationalité ba amboloya France nationalité na fa fo itala an sube do madi de kono an ka nyereye France ambe mun funyana fu ka donde an ka jamana kono min kada nyi ode beke nu mako be minna nanka baraki nyogon fe itafle antafle ni ndronde do folo la itumbe do de don tuko fen kadu ya avion tumbe boyande kata jigi anga tombokutu ni gaonuru wallahi bila président murumbe itara do ere ka foko jamana jumende avion de do parce que akoro kalantaw de sien ili farajo ute u fari jera ni be kodo wite kelenye de u fari jelendo ani jelen tayo lute kelenye de diriza murun tumbanku na olu de sambi duru sambi woro la ebe fanga nyiri katisi deturu de kanga jamana imara mais munde ambali ni bela jelena parce que ifa yo kuma yele makateme afa nu yo lu kuma yele ma de kateme inoto
inotiya fanu kuma elma ke den kana do potila mais potila munde ko don ni famille ni mara kunyuma ani resetu be potile o de potile Macron mi fleur ani Asimu am se la fo ka ke flanyere nu kera flanye Asimu ya yira Macron la de hey Macron ika jamana ne ka foyi ti ka jamana la mais ne ka jamana mba mara cogo min jamana bɛ nafa sɔrɔ a kɔnɔ armée bɛ basi sɔrɔ a kɔnɔ armée bɛ lafiya sɔrɔ a kɔnɔ anw ka armée santa diɲɛ bɛ taara dɛmɛ mais an ka généraux de bolila ka taa Burkina k'a fɔ k'olu siranna yala ni Français yɛrɛ ka janfa tɛ ni diɲɛ yɛrɛ ka janfa tɛ ni Macron ninnu ka janfa tɛ ni Hollande ninnu ka janfa tɛ an ka armée bɛ boli an ka dugukolo sanfɛ cogo jumɛn de la mɔgɔ fila dɔrɔn nɔfɛ yadi ni kufa dɔrɔn nɔfɛ mais o bɛ faamuya cogo jumɛn de la maliyɛn denw n'an ko ka armée soutenir a y'a soutenir tiɲɛ kan dɛ aw kana sira k'a fɔ aw taara asile demande dɛ o ye kan wɛrɛ de aw taara asile min demande olu de y'aw gɛn ka bɔ aw faso kɔnɔ k'aw faso ti k'a d'aw ma k'a ka faso k'a yɛrɛkɛ k'aw boli ka bɔ ka kɛlɛ tigɛ aw ka faso kɔnɔ fɛn wɛrɛ tɛ Faransi de don diɲɛ jamana si tɛ Faransi yɔrɔ min coloniser k'a fɔ ko jamana ye lafiya sɔrɔ a kɔnɔ ko jamana ye basi sɔrɔ a kɔnɔ bilahi a jamana tɛ tubabu fari jɛlen de don mais bilahi b'u ka nafa de nɔfɛ tin t'u la dɛ surtout i ka dirigeants wallahi bilahi tin t'u la i bɛ siran maa o maa o y'u ka population yɛrɛ bon anw fana ka so ka jɔ Asimu ko anw ka so ka joli di Asimu ma nin transition in ma soldat minnu bɛ bi wallahi fanga b'u la dɛ i ma deli ka nisɔndiya kɛ san 60 in kɔnɔna la wallahi n'o dɔn de tɛ nisɔndiya dan kɔnta dan an bɛ akɔrɔ siya ni maa de cɛ maa min ni nana an ni akɔrɔ min siya sariya kɔnɔna la maliyɛndenw ta fanga ka bonya ni ta ye mais Français de non ne de y'i coloniser nafolo fɛn fɛn b'i bolo a tɛ sara i la dɛ an b'u bolo nin kɛcogo de la an baw bɛ yɛlɛyɛlɛ la yan denmisɛnninw bɛ yɛlɛyɛlɛ la i b'an ka dirigeants corrompu même hali sɛbɛnko in mago yɛrɛ t'a la an b'o de kɔlɔlɔ kɔnɔ fɛn wɛrɛ tɛ Faransi kɔlɔlɔ de don an dun b'a yira Français la an bɛ yan dugukolo in sanfɛ yan cogo min na ka du yan kɔlɔlɔ ni tɔɔrɔ min ni degun min Macron taara da Mali kan a taara ɲangata min da Mali kan a taara tɔɔrɔ min da Mali kan a taara an ka sɔrɔdasiw faga n'i y'a mɛn k'a fɔ duguw sauvéra sɔrɔdasiw de bɛ yen dɛ sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲini olu bɛ se ka dugu lakana i tɛ se ka dugu lakana donc n'an jɔra an ka sɔrɔdasiw kɔ k'a fɔ Asimu ɲɛna k'a gɛlɛya an ma san hakɛ fɔ san 10 san 5 o ye kuma wɛrɛ de élection ye minnu sigi n'u ye san 10 k'an kun na o m'an bali boli la o m'an bali saya la anw ka sira tɛ san hakɛ la dɛ a bɛ taa sira min na wallahi hali n'a ye san 100 kɛ bonya o de ɲɔgɔn tɛ Manden sigira bonya de kan wallahi diɲɛ sigira bonya de kan maa o maa hali ni fɛn t'i kun i yɛrɛ bonya n'i yɛrɛ bonya i bɛ k'u yɛrɛ bolo ni min yɛrɛ bonya diɲɛ tɛ malo ye ma ni min yɛrɛ bonya diɲɛ t'i bonya pour que an ka bonya an ka to Asimu kɔ dɛ an ka to an ka transition in ko ni Français ko transition in mu olu diya ko an ka sira t'o la ko jamana joli de bɛ ni uranium bɛ yen jamana joli de bɛ yen c'est-à-dire olu ka masakɛ yɛrɛ tɛ sanjɛ n'olu sara i b'a di masakɛ wɛrɛ de ma i b'a di mɔgɔ wɛrɛ de ma donc anw ka jamana kɔnɔna na i b'a fɔ ko non élection ka organiser élection ye mun ye i b'a fɛ k'aw ɲɛ élection yɛrɛ ye mun de ye janfa ani kalabanci an tɛ jɛ a la janfa ni kalaban hali sini n'an taara élection na wallahi coup d'état wɛrɛ bɛ kɛ tuguni hali sini n'an taara élection na coup d'état wɛrɛ bɛ kɛ tuguni parce que a tɛna ɲuman kama an ka to nin kɔnɔ f'u k'a dɔn ani position jugu minnu bɛ yen parti ɲɛmɔgɔ jugu minnu bɛ yen n'u ka nafolow banna n'u ka kodɔnw banna n'u ka élection mana tigɛ ni diɲɛ maajuguw cɛ n'o kɛra an bɛ taa élection na jamana ɲɛma ɲuman o bɛ sigi an kun na an bonyana diɲɛ yɛrɛ kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye jamanaba de wallahi an m'o kɛ minnu tɛmɛna Sunjata minnu tɛmɛna y'u ninnu de di Mali ma dɛ an ka taa yɛrɛ ambassade yɛrɛ bɛna kɛnɛ in kan yan a tɛna fɛn kama dɛ a bɛna mun de kama ko un peuple un but une foi wallahi maliyɛnw an ka jamana in kanu jamana kanu tɛ sɔrɔ dulokiba la a tɛ sɔrɔ kɔlɔsi la a bɛ sɔrɔ dusukun de la n'i y'i ka jamana kanu i bɛ k'i yɛrɛ de ye sɛbɛn tɛ anw bolo bi mais anw bɛ sa Asimu nɔfɛ sɛbɛn tɛ anw bolo bi anw bɛ sɔn an n'an ka sɛbɛntanya bɛɛ an n'an ka degun bɛɛ an ka jamana in bilahi an t'a to cɛ bolo an t'a bɔ an t'a to muso bolo n'i ka du to yen k'a fɔ ko kɔngɔ b'i la i bɛ boli i bɛ taa du wɛrɛ kɔnɔ cɛ maa dɔ de bɛna yɛlɛma i ka du kɔnɔ o la i kɛra faden sago ye an t'an ka jamanaw tɛ k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ ye décision ta Mali kama o décision min bɛ yen k'a fɔ ko sanction ko an bɛ kɔ kɔnɔ k'u ka sanction wɛrɛ ta Mali kama komi an ka jamana an t'a to cɛ bolo ni Macron n'olu tɛ se ka tiɲɛ fɔ Macron ɲɛna an minnu bɛ Macron ka jamana kɔnɔ an bɛ tiɲɛ fɔ Macron ɲɛna de an bɛ tiɲɛ de fɔ a ɲɛna an bɛ baara de la yan ka taxi sara yan o taxi o entrée dɔ b'an ɲɛ yan an bɛ yan de i ka carte séjour yɛrɛ bɛ san de
jamana in kɔnɔ ne min t'a dɔn n b'a fɔ aw ɲɛna carte séjour bɛ san c'est gratuit là a bɛ san de jamana in kɔnɔna na yan donc i ka nafa dɔ de b'a la i ka laɲini dɔ de b'a kɔnɔ an ka kan yɛrɛ jamana wɛrɛw ka taa baara la an fɛ yen an ka kan yɛrɛ an ka jamana ka bɔ nin degun in kɔnɔ n'i y'a mɛn an bɛ sɔli ka wuli a fɛn wɛrɛ tɛ an ka jamana de ka d'an ye sa an bɛ ka baara min kɛ k'a fɔ an bɛ sɔli ka wuli n'an y'o kɛ Mali kɔnɔ i bɛ taa baara la i bɛ na i b'i ka denbaya ni ɲɔgɔn cɛ a banna i bɛ ka vie cogo min an bɛ se ka vie ten an ka jamana kɔnɔ n'an ka jamana basigira mais tile fila ko tɛ san kelen kɛ to san fila ko tɛ fo bɛɛ k'a dɔn an bɛ kɛlɛ min na tan an yɛrɛ ka avenir tɛ de an denw maaw bolo an yɛrɛ k'a an ka avenir tiɲɛna depuis an faw ma se an ka avenir dilan avenir b'anw na juguya b'anw fana bɛ yen de k'an denw ka avenir dilan an ka san ka jamana nɔfɛ an ka san Asimu nɔfɛ n'i y'a mɛn k'a fɔ ko Asimu an bɛ ka Asimu tɔgɔ fɔ fɛn wɛrɛ tɛ dɛ a jɔra a jɔyɔrɔ de la dɛ wallahi billahi ni soldat minnu bɛ ni sɔrɔdasi minnu bɛ i jɔr'u jɔyɔrɔ de la Makɔrɔ Kamara Gana Makɔrɔ tɛ sunɔgɔ Makɔrɔ bɛ diɲɛ a bɛ waati min na komi bi wallahi Makɔrɔ Kamara Gana bɛ président kelen de la diɲɛ bɛɛ kɔnɔ n'o ye Asimu ye parce que Mali tilala Makɔrɔ la pewu Mali tilala la Mali bɔra jɔnya kɔnɔ jɔnya min tun bɛ Makɔrɔ ka jɔnya kɔnɔ jɔnya min tun bɛ Français ka jɔnya kɔnɔ Asimu ban'o de la Makɔrɔ yɛrɛ Kamara Gana yɛrɛ ka kuma i bɛ k'a fɔ journée la don o don ko n'an pɛrɛla Mali la ko ni Faransi pɛrɛla Mali la k'u pɛrɛla fɛn b'a la fɛn wɛrɛ t'o cɛ Mali dawula tɛ ko Mali sanga tɛ ko nafolo dɔ de b'aw ka dugukolo jukɔrɔ nafolo min bɛ dugukolo jukɔrɔ de n'u pɛrɛla Mali la o de don awa n'i y'o nafolo sɔrɔ don o don k'a bɛɛ ban k'a ban pewu mɔgɔ yɛrɛ t'a Mali yɛrɛ tɔgɔ fɔ mɔgɔ yɛrɛ t'a tɔgɔ fɔ bon nafolo yan'a ka ban yan'u k'a ta ka n'a kɛ dunduguma ye yan an ka kan yɛrɛ ye musow an ka kan yɛrɛ ye cɛw jamana tɛ jɔ ni musow tɛ awa jamana tɛ diya ni musow tɛ diɲɛ yɔrɔ si ni musow tɛ bonya o yɔrɔ la o yɔrɔ Ala ma barika don ye an ka musow bonya musow fana k'a dɔn Asimu bɛ aw de kama dɛ Asimu bɛ musow de kama Asimu bɛ denmisɛnninw de kama a ye Asimu soutenir n'aw bɛ cɛ soutenir Mali kɔnɔ n'aw bɛ cɛ muso soutenir Mali kɔnɔ a ye Asimu soutenir dɛ wallahi n'aw y'a lajɛ Alasani sigilen filɛ bi Alasani bɛ san 50 la ni ko de la Alasani tun kan ka fara Asimu kan Alasani den de Asimu ye ka fara Asimu kan tiɲɛ la e y'an den de ou bien e y'an mɔden de ye baara min kɛ nin de tun ka di anw ye n'an tun tɛ se k'a kɛ diɲɛ nafolo bɛɛ bɛ Alasani bolo sinon an ni Ivoiriyɛnw tɛ ɲɔgɔn na dɛ mais dirigeant minnu bɛ jamana ninnu kun na CEDEAO jamana minnu kun na o dirigeant ninnu olu de man ɲi o dirigeant ninnu olu de tɛ Mali fɛ u bɛ kuma to kuma tigiw bolo anw ye denmisɛnninw de an tɛ fɛn dɔn ni fili yɛrɛ kuma kɔnɔ a bɛ n to denmisɛnninya ni kalanbaliya ani kodɔnbaliya ye n b'aw fɔ ka waleɲuman dɔ fɔli min bɛ ka n da la merci beaucoup. Merci Raf. Vive le Mali! Vive le Mali! Vive Assimi Goïta! Vive Assimi Goïta! Vive Choguel Maïga! Vive Choguel Maïga! Vive la transition malienne! Vive la transition! Abat la CEDEAO! Abat la CEDEAO! Abat la CEDEAO! Abat-les-moi! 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 Et nous remercions nos frères africains et français qui sont avec nous ce soir. Grâce à expliquer que, en fait, on est là, qu'on est debout pour défendre nos droits. Les droits du Mali ont été touchés. On nous a attaqués, on va se défendre. Là, on a un ami, un parent en nous, qui veut parler. D'ici, il ne parle pas, il va mourir. Il faut qu'il parle. Comment on a fait ça? Assalamu alaikum. Mali ñew ala kaw besra amina Mali jemsew munu be ya no cew ay hakli sorode mozo dole flenne na bula cew kala ka faye fa mana kala dobi kondo kwata suratu fe frasi bin frabi noble la kafri marango jagol bi ta mali la do matare cew bi tay ne bi aw ni na roko ko démocratie frasi yo ratu mara frafi na ni démocratie be ki tay ka jamanai ay tabali mozo de dole flebi cew be dane me fayela awa nabi kayere fe awa mana kamin ba da fayela aba dabla kurunde kuma to juti ribara ko démocratie du mamna frafi na bolobi ma kuro be flebi na kuro awolo la to
Merci beaucoup, applaudissez. Il a dit la vérité. Malheureusement, on l'a dit ici plusieurs fois. Les Maliens ne se sont pas très mobilisés. On est déçus. Mais bon, la prochaine fois, mobilisez-vous. Parlez à vos frères et sœurs qui sont dans les foyers. Il faut sortir, il faut se battre. Notre frère, il a dit, ce n'est plus une question de militaires ou de jeunes.